I will die. I will catch you. How can you? And a market here. Those last round of what now? Yeah. Marco. Shiri dunia mana dunia tandur hai. Kembali. Banyak mana kenapa banyak. Kalau maju, dia kini bukan ada lepas kota. Dia tak mahu makan kami. Siapa bisa nak buat ini? Siri siri, oh, apa
Kalaba fulano namuro. Mañana sí. Ella está tomando café, toma gato, yo para que fle moro. No la llevo de trigo, llevo la nunca mano, porque dos semanas que han venido dos semanas. Va frente. Se me da tan poco ahí. Diablo chamanido guay. Agabela ni manda bara ni nuwele. Manda bagi ni jone diablo. Abu dubalo. Ambau kan dugulo kan. Nangam nuwele. Ko asmai mu guay. Ko wele. Nangam nuwele. Santa Forangan kelempe kuai. Nangam kuai. Kerana gaya jiri kuai. Kami lagi kita tak berpengaruh. Orang yang kita jeker ni, sabado. Ike mana di jogo ni jambi. Lalu saya perlu malakamu. Asmai mugu fulano ma fulo maraka bugo fulano ndo nakare udo siri ni manya tabakoro do tumaya olu tubi kalaba olu dio ko maganga nakare udo ni mo ndo nakare maganya kokla katala ra monsa kokla katala Olu ye fulani mutu wọnú olùkọ́lá olùkọ́lá kiri. Mugu lára mugu, ẹni kẹ́mi ìbàdàn mugu. Se wa Traoré ni dan sogo ni ko Espagne mugu akoni ye ngoni foli dan na shunda ali ti sogo. Silelo Espagne abi ilaje Diablo page direct. Ako Allah beni lo ni ala e kalo ke tan sini na le 18 le 19 le 20 aviation ta ko Espagne kana festival ko ko no e Diablo mo ga festival ata ko wona ka di son ina do kini che ba ko ka ma no ka do plan ko kamera ka ko pepe ko ma na ja ko ba ni ko ra ali na ja ko ra la idan ko ni ko temeli di kula to e ma ka dubla foi ma bla ni se no che du ke sabu yo sa sebu ba fa kana fa
c'est là pour les gars boy était tiré sur la bande kaka boy ma wele ni da ala fa ni ga mo na sisa para de na ko playa que na do dele do zulo do no do zulo da angulo na se beba no onda ya kuma chele se ko ta ya plala ba pues na fa ni ga camera man de do ni to ha be ba do ki de ko ami mo ya sisa abu de salam alaikum ni ku abe ku gele an so ma an kile na na kan share ala ma kera te e mo ye se da ku kana ma ni na jena wallahi be ko ka be wala ma no wallahi ya ni mara mo wallahi ya yo yi kala ba wallahi doni mama nta ai ni doni kuma chale ki se le tala wallahi ki tala doni mama nta ai doni ko na an gulo la jero ka mo jero an be doni chama halifi an de tra de tamaki awa mami ti doni do mo na de ko mo mo na te ko wallahi ne le se wani ka nya zo na ya ko ni ashi sabana ya ko mo ne so ko te ta so no ni na wallahi doni a keme so do e ala ka wallahi amado ala ka fenta akeme nyame nyegene no ati se wala o me ko ti an bale ala eto ko bali an woro la jero ka mo an ba se wani akunda sera fado mo kalaba me almataru koso amase ka nyawani ko bi ko ma so ya bula tabu bi ma mina so musa kinula na idumi ka lokoma laba no fa na sen na goyi ne ma doni abude no wala na doni jara ka ma jara wonte sara mai wallahi hatta ma gitina ko bi ko so woni ka foni ke abi yiri so bi ka wubi ma bi ala so na da so sa ko sini ni ma ya ko ti ai ala allo ko jama be ni jama be ila mine o ma ya te da ko ka se ya do wallahi nga ko be be wallahi an goro minnu bɛ an fa minnu bɛ yan k'an bolo b'an ko wɛ anw tɛ se ka foyi kɛ ni olu ka yamaruya n'u ka bonya tɛ u ka an ma fɛn o fɛn n'an n'u gasi la u ka yafa an ma fana yiri kelen fana ni segu ka ma bi jamana in a tɛ maa bolo yan masaladɔ d'a ma bi n'a kɔni y'u bɔ k'o lajɛ n'a ye min yɔrɔ o tɛ mɛn ko ye a b'o jaabi di yan si masaladɔ o m'a d'a ma ni ala ka aka kalande mana ka kalande ko grama jara ko ke masla be ko manya pata jana ala sa ko oke ka mo kwanye kele di se ko ba ta ga play ko ba kele nere mo neto kana chone na mountain ha ora mo se flaje ko so amede so Sulaiman Alabiye kara Suhamide so kare ka demisano la waro gale beso ko ya makala kare ba we representer ka kana kala ka ye jawla ko festival la ko no la ko ne ku kama Fila da medike kwa niko Amidu Fila da minati fila fo kile da so sa Amidu serba ka maram ko ska ba ke be ko si ko sara ko ko be sa Obi fuga ju ja sa ma de fuga Fila no na leso Fo kau kera fai kau kera bembai boy wi so Nada kan ne au ka bo kene ka wi so mala be na ni
dufa we fa na kam ni ma ka dufa bare afa clear woni ma dufa ni jigre bele bele no sana seva la rabie masjid sidi ni mo masjid mare ko dinando so mana ve ka masjid jilama sana seva demi son faga ko ai sana seva juya bin minta juya sana seva ni ma kwani ana defense sana seva we daga ndikin kene kankani ni ninga surundo ka juya ko fa o de ha juya sana seva ko ai maraka ka karo ka shunda ne sana seva sana tumele na seva na dele ya to Basa wa de wuli ka busu noro e kanna mewa ay to jo butenda Omana ke bido su noro na Omana ke lokera foro de ka Kasuba sana ka o ke kasuba ma da wa bo ke lokera foro de ka Ini sih Ni tu jansa pa kilo ka kenge ko ka wakile se ka tu jansa pa kile ko ka dima ala iboro be horo muso mi mo bude wa ni ya jansa pa kile demisani mo ba ngode wa akago mo wa ka telefone chine mo ko salfu be ki chebe ne ke ko mo wa ka wele ko salfu be wa ka be ko tondo ma no mo ma mese da zo muje ni ma ne horo ko ni go kilete ho ni nyetu ni ya noro bi sabali sarfu ni ya tu jansa kaga muso ya ka sarfu ko ka fuliki ko drama bakele ki jansa ko ka bla parano ma ko ka dimu baba ko jamana shi ki ma harama yoro fulare haramu ya dedo doni kala bate dugumina wala manda furuti bate dugumina woni ko haramu baba ka kuni festival sana ama ko bi ga da ko ni da mo ida zo nye kura naji nge kura ke maroni mi mulo to lege baba akoko ni di duru sura dugo duro ki ko dugo ble ga di shi dugo re dono ti ke ma mo ti hine la ki ko dugo ble ko je mo ya ka di shi dugo ni se ro ma ga ta nya ma ga la ya ma sa ba de ida zo ni sigire ala be yene la maya anisu nana be ni kana bowe aya bismillah fanna murgo arajo murgo seu tara ka jakire mi na hibe ajo ko fanna Marco sinyana
kɔnɔ ninnu bɛ se kan